Munu ngera galunti ya like bagawi هذا يوم yomal qiyamati do we donye لا ينطقون kafiri nunu tekuma ولا يؤذن لهم wa jente kuma fene فيعتذرون na foku ka lujura nyini an jotala an jalakira jalakili nyini te kari fere ka fa ki re jalaki ne jote na o te na fa foyi ko lahara jodu na ويل يومئذ ako bonebe uye dondo lil mukazzibina galunti ya like lawi هذا يوم الفصل ako nine ye faranfansi ya doni جمعناكم faranfansi ya koro bo ka ko bo nyogona wala ka ko bo nyogona o doni yisa جمعناكم ya like lawi إن المتقين ako ika don ala nyesranya bago في ظلال ulu be suma koro وعيون o kuma na ube konye ukono وفواكه o koro ye ube alijine suma ula wo ube alijine ko daula ko ube alijine fambe ube o kuma na muminu ye ala ko kani wa fawaqi an yiridu مما يشتهون wa fawaqi mimma yashtauna o kuma na yiridu muye yiridu munu me nan nege bimine apeti bila ka du ni ya idoro an nege bimine iba yiridu du a yiridu be ka di na كلوا ulu au ka dumininke واشربوا au ka mininge هنيئا au akili sigile au lafiyale بما كنتم تعملون au kana mininge ndore ayo bara nyuma mununge ayo dumininke ako jiwni إن كذلك ako ni togo ni lasa نجزي المحسنين au be nyumangela usara ويل يومئذ ako bone dondo للمكذبين obe galontigiyali kelawi كلوا otmana kulu au ka dumininke وتمتعوا قليلا au ka au damu wakati kumuruni إنكم مجرمون ika do aw ye tonongelaw ye jurumutɔw ye ويل يومئذ a ko bɔnɛ sa o bɛ nkalontigiyali kɛbagaw ye للمكذبين i to k'a bɛɛ kala wayilu y'o mɛnsini mukazibin o bɛ nkalontigiyali kɛlaw ye وإذا قيل لهم n'a fɔra minnu ye اركعوا wagati min na n'a fɔr'u ye irikawu aw ka ruku kɛ bɔ ni irikawu in yan a ye ruku kɛ an k'a kɛ cogo di sisan ne bɛ mɔgɔ ɲininka mɔgɔ min ko a bɛɛ walawalalen bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ kɛlɛ tɛ u k'an dɛmɛ dɔrɔn kɛlɛ foyi tɛ irika aw min filɛ k'an ka ruku kɛ ko an k'a kɛ cogo di an k'an biri k'an kunbere fila minɛ yan parce que ruku ala a bɛ seli ta a ye seli n'a fɔra irika aw kuma dɔ la kɔrɔ de ye a ye seli k'i jɔ ka tila k'i biri ka wuli ruku bɛ nin bɛɛ ta kuma dɔw la a ye seli ruku kuma dɔw la i turulen i kunbere kuru fila kan a b'o kɔrɔ ta mais n'a fɔra irika aw ka taa ruku la ruku sugu jumɛn ko don an b'an birili min kɛ seli la k'an kunbere fila minɛ k'an kun suli dugu ma o de ko don walima an turulen an kunbere kuru kan o ruku de ko don n'o ma walawala hadisa la walima ne m'o ye mɔgɔw la o e b'o kɛ cogo di e ni hadisa ma la ni nin ye ka nin walawala e bɛ nin dɔn cogo di a bɛ an bɛɛ bɛnnen don min kan o ye hadisa kolon bɛ yen hadisa ɲuman bɛ yen hadisa kolon an b'an yɔrɔ ma janya o la nka diinɛ tɛ se ka baara ni hadisa tɛ i n'a fɔ e yɛrɛ ka hadisa bɛ yen nin tɛ ne ka hadisa ye sa ne tɛ ka walawalalu di yan n tɛ ka kuranɛ kɔrɔ fɔ n tɛ ka hakilinaw fɔ mɔgɔw ka se k'an faamu o de tɛ e ka hadisa ye e b'o kɛ ne b'o kɛ an bɛɛ b'o kɛ n'o dagara anw ye yɔrɔ min na o tɛ daga kira yɛrɛ ye donc kira ka kumakan foyi tɛ yen kuranɛ a banna kuranɛ dun bɛ kuma bakuruba fɔ kira yɛrɛ bɛ tila k'a walawala sahabaw ye san 23 kira ni sahabaw bɛ sigi
a bɛ wajulu k'u ye a bɛ kutuba kɛ juma la juma o juma kira tun bɛ kutuba kɛ o kutuba min n'a tun b'o kɛ a tun bɛ n'i jɔ ka kuranɛ kalan dɔrɔn de k'i sigi ka seli ni mɔgɔ ye e yɛrɛ dun t'o kɛ ne kɛra alimami ye e tɛ n'i jɔ ka kuranɛ kolo kalan dɔrɔn ka kɔrɔ kolo fɔ dɔrɔn ka sɔrɔ i tɛ walawalali kɛ i tɛ sira fara i tɛ misali di e yɛrɛ t'o kɛ ɔ mɛ e ko o tuma na ko kira ka o kumakanw ko k'olu bɔ a la e nin ye kabako ye ka sɔrɔ hali kuranɛ yɛrɛ dira an ma a hadisalama do cogo dɔ la parce que mɔgɔ dɔw ka danaya n ko o de y'an da la dɔw de nana d'a ma ko ala ko ten olu ka ko kan ka ɲɛɲini an fɛ yalima ala y'a fɔ anw ma ala ye k'a fɔ anw ma ala ye k'a sɛbɛn walekum salam mɔgɔw de nana fɔ an ye ko ala y'a fɔ ala y'a sɛbɛn o tuma na o mɔgɔ minnu y'a fɔ an ye o ye jɔn de ye o ye jɔn de nana ni kuranɛ Mali kɔnɔ yan o kan ka ɲɛɲini o sani an k'a fɔ kuranɛ jɔn de sera n'a ye Mali kɔnɔ yan a ma jigin Mali kɔni kɔnɔ yan a jiginna Magan a jiginna Magan jɔn sera n'a ye Mali la yan o kan ka dɔn o tigi tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ min nana ni kuranɛ Mali kɔnɔ yan ko ne mago b'o fana tɔgɔ la k'u tɔgɔ di yan olu yɛrɛ y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bolo k'olu fana fɔ a ye jɔn de y'a den yɛrɛ ma f'e ka taa da la ko ala kumakan e dara la ko ala kumakan no tiɲɛ tɛ o jɔn de y'a f'i ye ko ala kumakan parce que e ma kira ye e fa m'a ye i mɔkɛw m'a ye i kulomasama faw m'a ye jɔn de y'a f'i ye ko ala kumakan no ko Muhamadu ko a jiginna kan ko Jibirila jiginna n'a ye jɔn de y'o f'i ye o de la a filɛ nin a ye ruku kɛ a filɛ kuranɛ de kɔnɔ a ye ruku kɛ an ka ruku k'u tɛ ruku kɛ ruku sugu jumɛn de ko don ruku walawalala kira fɛ ka sujudu walawala o de la kira yɛrɛ de ko ruku bɛ kɛ ni kunbere fila minɛli ye k'i biri k'i kun suli dugu ma o dɔnna hadisaw de la ka sujudu parce que sujudu kuma dɔ la hali n'i bolo kɛ tan gansan k'i kun biri mɔgɔ ye o ye sujudu ye n'i ma jigin kuma dɔ la o bɛɛ ye sujudu ye mais sujudu sugu jumɛn ko don min ala bɛ bato min na n'a fɔra ko an ka sujudu kɛ seli la an bɛ sujudu jumɛn kɛ an bɛ sujudu min kɛ seli la o de ye ko an k'an ten turu k'an bolo fila turu sujudu bɛ kɛ ni nin yɔrɔ 7 in ye ten bara in k'o turu ani tɛgɛ fila tɛgɛ fura fila ani ayiwa kunbere fila ani sen samara fila olu de bɛ da dugu ma ka ten turu o ye sujudu ye nun o bɛ kɛ o tuma na a cɛ ɲɛli ye ka taa fɛ mais min ye diyagoya ye ni sujudu se ka kɛ n'o tɛ o de ye nin yɔrɔ 7 ye bon yɔrɔ 7 sujudu bɛ k'o kan a bɛ kuranɛ yɔrɔ jumɛn na bon ne bɛ fɛ k'e yɛrɛ seli cogo dɔn e min ko k'an k'a bɛɛ to kuranɛ ma y a pas de problème e yɛrɛ k'a yɔrɔ yira ne la ala kama a yira an na dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ ni nin bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ diya an yɛrɛ ye o k'a disa ko dabila a bɛ diya an bɛɛ ye mais e min ko k'a disa ko dabila i bɛ na n'a bɛɛ fana ye kuranɛ kɔnɔ e yɛrɛ de i bɛna n'a bɛɛ de fana ye dɛ n'e ma se ka na ni e yɛrɛ bɛ ka ala bato ka seli k'i ten turu e ma se ka na ni ten turu yɔrɔ ye sujudu bɛ kuranɛ kɔnɔ n ko sujudu bɛ yen a ye sujudu kɛ bɛ yen mais kayfiyatu sujudu o tɛ yen sujudu kɛcogo tɛ yen sujudu bɛ kɛ nin kɛcogo in de la o tɛ yen a y'aw jɔ a ka seli o bɛ kuranɛ kɔnɔ mais jɔcogo jumɛn o t'a kɔnɔ a y'aw biri uruku la uruku bɛ mais uruku kɛcogo t'a kɔnɔ bon o kɛcogo e kan k'olu de yira an na sisan kunbere fila bɛ minɛ ten bɛ turu sen samara bɛ bila dugu ma o tuma na kunbere fila bɛ turu i b'o fana kɛcogo la bɔ kuranɛ kɔnɔ k'o fɔ a ye kɛlɛ foyi tɛ parce que ne bɛ ka kunfin dɔw ye k'u sen don nin na minnu b'a wajulu kɛ problème foyi tɛ ne n'u si cɛ mais kunfin dɔw bɛ yen olu tɛ diinɛ yɛrɛ de fɛ minnu b'u ka wajulu la u ka faamuyali don u ka taa sira fɛ mais kunfin dɔw bɛ yen olu tɛ ala ko yɛrɛ de fɛ donc olu b'u k'u sen don nin ko ninnu na pour que ka silamɛya de la gosi olu ta yɔrɔ dɔnnen don olu faamuyalen don fɛnɛ wallahi olu ta faamuyalen don mais laɲini min b'olu bolo a se ka sabati quoi parce que silamɛya tɛ dɔwɛrɛ ye o daliluko de don n'i ye fɛn dɔ fɔ i bɛna n'a dalilu ye i b'a n'a faamuya la y a pas de problème a bɛ se ka kɛ an bɛ nin bɛɛ la san joli kalan san 30 ni kɔ an bɛ kalan na y a pas de problème anw ma se k'a ye kuranɛ kɔnɔ an balima dɔ y'a ye u k'a jira an na nin tɛ kɛlɛ ko ye u k'a jira an na ala kama
k'a fɔ k'a yɔrɔ filɛ nin sujuru bɛ kɛ tan o bɛ kuranɛ kɔnɔ uruku bɛ kɛ tan o bɛ kuranɛ kɔnɔ seli fana a bɛ seli nin seli cogo la jɔko 4 don a filɛ a jɛlen fajiri ye jɔko 2 ye u ka na n'a ye dɔrɔn ala ko fajiri ye jɔko 2 mais ka t'i munumunu ka kuma munumunu o yi donné hadisa la dɛ parce que e yɛrɛ de bɛna hadisa dilan sa o la hali ka to minnu ko ko kira y'a fɔ ma parce que n'i ko ko jɔko joli ye fajiri ye i tɛ se ka na n'o ye kuranɛ kɔnɔ seli fana ye jɔko joli lazara ye joli fitiri ye joli safo ye joli 4 3 2 i tɛ se ka na n'a ye a tɛ yen bon n'olu ne ko k'e bɛna n'o ye dɔrɔn f'i ka taa i yɛrɛ sɛgɛn de ka taa haya dɔ ta ka t'o nɔrɔ haya dɔ la ka dɔ wɛrɛ ta ka t'o jɔn de y'o f'e ye k'e k'o kɛ o bɛ kuranɛ yɔrɔ jumɛn fɛnɛ k'e k'o fɔ k'o de y'o ye bon i bɛna problème lase i yɛrɛ ma a bɛna gɛlɛya na a ko o tuma na n'a fɔra u ka uruku kɛ k'u tɛ uruku kɛ uruku sugu jumɛn ko do ya yɔrɔ mɔgɔ t'o dɔn ni o ma walawala kira fɛ dɛ a ko bɔnɛ bɛ nkalontigiyali kɛbagaw ye yoma izin donna fabi ay hadisi a ka bɛ lahara d'u ma bɔnɛ bɛ nkalontigiyalikɛlaw ye lahara fabi ay hadisi o tuma na barokan jumɛn ni kuranɛ in kɔfɛ sa kuranɛ in walawalali yu'minuna aw na limaniya n'o ye a bɛna limaniya ni kumakan jumɛn ka tɛmɛ ala ka nin kuma in ɲɛfɔlen kɔ aw ye sadakallahu mawlana al-aliyyil azim ni suratul mursalati bannen an bɛ suratul nabayi la kibaruya sura kunnafoni ale fana jiginna Maka a haya jatida 40 dɔw bɛ kuranɛ dɔw bɛ 41 comme haya ko ninnu ye sahaba a tɔgɔ ye di kira yɛrɛ kɔfɛ mɔgɔw de ye hayaw sigi kira ma haya sigi quoi ka numéro k'a la kira ma haya numéro tɛ quoi yɔrɔ n y'o f'i ye mɔgɔ caman tun tɛ nin kalama voilà numérotation ala kira m'o kɛ kuranɛ la jamais ayi numérotation ala kira m'o k'a la olu ye bon kɔfɛ olu kɛra la quoi numérotation kɛra hali shakulu kun t'a la hali tomi mun tɛ kuranɛ la nin bɛɛ kɛra ala kira kɔfɛ tomi i n'a fɔ sa ta o tɛ tomi 2 ye sanfɛ ba o tɛ tomi 1 ye duguma nin si kun t'a la jango shakila i n'a fɔ sa n'i ko hamza ha n'i ko a u tɛ fɛn k'a sanfɛ kalanin tiri k'a sanfɛ wala o tɛ kuranɛ la walima n'i ko hu u tɛ kalani kɛ tan tara wala k'a sama a jɛni o si kun tɛ kuranɛ la olu bɛɛ kɛra la donc kuma dɔw la k'a fɔ ko aya 41 nin ye aya 40 ye nin ye o ni kuranɛ ko tɛ fankelen quoi a faamuyara voilà voilà naam ok bismillah bismillahi a ko an bɛ tanga ɲini Allahu ta'ala fɛ mina shaitani ka bɔ shaitanɛ tɔɔrɔ ma arrajimi min kɛra faralakɛlu fɛn ye bismillahi an b'a daminɛ ni Allahu ta'ala tɔgɔ barikama ye arrahmani diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ye Allahu ta'ala ye arrahimi larinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi don a ko amma ni fɛn jumɛn ye sa yatasaaluna u b'a la ka ɲɔgɔn ɲininka kafiri ninnu nin kɛra kira cilen ala ko ni fɛn jumɛn ye u bɛ ɲɔgɔn ɲininka la parce que kira cilen ni kiraya ye kira bɛ ka kuma lahara kan kaburu kɔnɔna kan an bɛ kunu an bɛ tila ka wuli mɛlɛkɛw bɛ yen jahanama bɛ yen alijinɛ bɛ yen o kumaw cayalen kibaruya nana cari sa dugu kɔnɔ fo mɔgɔw bɛ baro kɛ gɛrɛw na balimaw ni ɲɔgɔn cɛ surafana dunyɔrɔ tilelafana dunyɔrɔ daraka dunyɔrɔ kuma bɛ dugu fan bɛɛ magankaw ni min sigira wa k'aw ma kuma in mɛn de ko Abdulayi den Muhamadu a ye kuma minnu fɔ e ma mɛn a ko lahara ko an bɛ kunu dɔw b'a fɔ ko e y'o de mɛn k'a ko alijinɛ bɛ yen ko jahanama bɛ yen a y'o fana fɔ donc o kuma minnu bɛ kafiru ni ɲɔgɔn cɛ ala kan b'o de ma ko u bɛ ɲɔgɔn ɲininka kibaruya la ani nabayi kibaruya la min ye kibaruya ba ye o kuma na u bɛ ɲɔgɔn ɲininka kira ka kumaw la a bɛ kuma min fɔ kuranɛ kɔnɔ a n'a bɛ kuma minnu fɔ
ina fo aba foli mununge ka fo lahara bisi o mana ka fo amna ta jo lahara keneka ala ko abe ka nyogo nyini nga kuma bari la ni ko ni ko bari na le abe ka ke mana ko de aka boru ke yoro la aka du kono ni ko imeta ka obe boloda o de na bai lazimi abe muhammadu min do kunu ani ala e muhammadu min glambi ka ke kiraye kelente ko muhammadu min na o me nyene ma ala nyani aka ni ko nunu don anaya don bi muhammadu kelente o kuma abe ka nyogo nyini nga kibaru ya bari lata min na buna bo akalam nam الذي هم فيه مختلفون otman na min nu fole no nyogongo ula allazi hum fi mukhtalifuna wera bi fo nyogongo ala do ba fo chiendo do ba fo galono sahaba were do be ulul maniara olu ko du kono ita soro ale kelemba ka du kono ana balma to shite be akmal ulu ba fo ko che aka ni ko ye galone chete ale ba fo wallahi ne chiende wa ambisa amikunu wa muhammadu ya alkiyama ko mfo chiendo wa alijine be janame be kaburu be yiningali be o kuma munu me fo de ala ko re ki wara bay awara dama fo no nyogo ngala no e maga ngaw كلا ay koto tugo e koy سيعلمون chieno sayalamuna aw bina don ثم كلا awo o kofe tuguni kella o tugo ya te koy سيعلمون aw bina don tuguni ألم نجعل الأرض ya abina don tuguni aya na ya don wa bi kla ka ko chiendo ay ta te du de ka sigina ka chef na ألم نجعل الأرض nyana ka nyoko soso na aw nyina na lara ko chiye galo no abi nyoko soso ori la muhammadu ko kula alam najali al ardo mi'ad yal muhammadu gugolo fense aw ya ko ka aw bom yoro ya gugolo te ka aw be bamwa aw be ta sanfe o ma fense aw naam والجبال أوتادا yal ma aw ma kulu genge aw ya kulu genge lentini aw nyatula lara siko o kan aw kamana go walma o shula kununi naam وخلقناكم aw nya aw da أزواجا chew ni muso aw yina no kwa anya aw da ka o ke che ani muso sadiri ne be kan le fe magable qur'ane fale do dalu de la ka jo aramadenka akete walma soni mate o ta kono soni ma sabu ningeriye soni ma sabu ningeriye abebe tene dugukolo daniye ka kulu pempen ka dima kulu sabati dugukolo sanfɛ nin bɛɛ kɛra adamaden de kama o kuma na masa min y'o kɛ min sera ka kulu glanta ka e yɛrɛ glanta n'o ko k'a bɛ la kunu o tɛ sɔsɔli ko kɔni n'a kun fɔra ko fɛn wɛrɛ de bɛna kɛ min ye dilanni kɛ n'a sɔrɔ kira kun nana a ko ale yɛrɛ de don walima a ye fɛn dɔ fɔ k'an ka tugu o kɔ hadamaden dɔ walima mɛlɛkɛ dɔ min ni ko t'o bolo mais ko bɛ min yɛrɛ bolo n'a ye dilanni kɛ dugukolo dilanbaga a ko k'o de ko k'a bɛ lakununi kɛ tellement que logique bɛ kuma in na kuma in c'est très logique dugukolo dilanbaga o de ye lakununi kɛbaga ye o tuma na fiɲɛ cibaga o de ye lakununi kɛbaga ye a tɔgɔ ye kuluw kɛlen pɔntiw ye k'u genge dugukolo kan k'u kɛ ayiwa béton fort ye o kɛbaga de ko k'a bɛ dilan où est le problème donc kuranɛ bɛ walawalali le di tan na وجعلنا نومكم سباتا a ko n ka aw ka sunɔgɔ kɛ subatan lafiya wagati ni sunɔgɔ tɛ a bɛ hadamaden se ka balo wagati dɔw la i bɛ giri wagati dɔw la i bɛ t'i da ka sunɔgɔ ka saya dɔgɔnin o ye sunɔgɔ ye donc i bɛ sunɔgɔ wagati i ni su bɛ ka kan i kɔko ni ɲɛko i tɛ foyi dɔn a la n'i dara ka ban o de la dɔ ko hadamaden ko n'i y'a ɲininka ni mɔgɔ min sara san 50 an b'a fɔ k'o ye san 50 balo k'a ma 50 balo dɛ peut-être a cayalen ɲɛnɛmaya kɔnɔ a ye min balo k'a tɛ tɛmɛ 26 27 ka taa 30 a cayalen o yɛrɛ minnu tɛ sunɔgɔ kosɛbɛ sinon n'a bɛ sunɔgɔ kosɛbɛ a bɛ tila de 25 a y'o de k'a ɲɛna a ye 25 kɛ sunɔgɔ la mɔgɔ bɛ san 60 c'est pas i ye 30 kɛ sunɔgɔ la i ye 30 kɛ ɲɛnɛmaya la bon i y'o 30 min fɛnɛ kɛ ɲɛnɛmaya la i ye taa min kɛ baaraw ni sɛgɛnw la bi bɛ min kɛ lafiya yɛrɛ la a man ca ye
wallahi be min ga damu yere la di ishi yere be kono amancha sunongo tamana boala ka kla ki ga barage yoro tamboala ki ga ekolu tamboala iba atobi kla ka den naam وجعلنا الليل ako shufala sa yo de awma لباسا ko ga o sutura wakati shu sutura yo awoge note ala ya fo arab kam na ko nye shuka o ka fini o fini ne be mo sutura libasa nye shuka awuye lafiya wakati ka kla ka shuka awuye sutura kuma ye bebi ka sokono bebe ka sokono bebi ka da so idala lebu ko tala ko be donne no ka ba ko be famiyalen al ni ko ma fo ko donne be sutura mi ka sokone ni me minge beta bi bule me be sutura mi tala fo ni min tali yere lebu na وجعلنا النهار ako klefela dun معاشا nyo ke balo nyini wakati akata balo Senegala e kata Senege Moningala e kata Moninge Bagangena e kata Bagange Tairi e katika atelela Minize e katika atelela Suderi tika atelela Otumana begatika yorola begatika barake ekoldo aita kala yorola dokotoro aita dokotoro zula Otuma bebi ka sira meni dugu jera katita Allahu Akbar Mahasha na nyo ke balo nyini wakati Naam وبنينا فوقكم bo ni meka foye de ku ka miri ni na de kwa oh ni sera ka ke chogodi ni organisera chogodi comment ni organisera pourquoi ebe sunongo be na ila chogodi pour que ga lafia uniforme nga wuli dugu manaje oh muna dugu jele o akli nanila ki ka ngata barake ka akli na mo to bela no fe ka o be ka ngata barake bozo bisi ngata jiga anti ani somono lugu tuga jege kula flow bisi ngata tuga mishu bota ngata ubutami bina ubutabini numu meta aiwa uga famfie yorola kata nega ula be mo be pari kula ka be organiser ka be blega siraka mana miri baga o mune be mune ni ke wala dogo Jaafar ma ala kira modi ko ale bolo nature de fait c'est Tobia c'est la nature qui a fait le monde ale bolo nature de nié fendo de tira a exploser a kerata je kerata ko ni shite problème yalma ko be ga nature mfo ko akli bala Allahu Akbar aya tigi ni ngal ko akli be nature na aywa abe ko do abe family ka abe miria ni a jabi ni ko don tala hakili tala te miri koma o sera ke yere akili gla ke ka ko don gla ke ka famu gla baga nga ko don te tabo me ko don no bala orila sagaba nyeshi bine mata nyeshi suguma muna baba nyeshi bima muna mishiba nyeshi bima muna wara baba nyeshi sigi makaba mine abe mangala ni mine muna parce que o akili bala o ko don bala be balotini o mana ni naturi ka baju keta ka jega o bla o kono yalma hakili doba alawa ni ko hakili bala ko do mala famu mala on me ka masami fo o de masa hakili ma ko do na an yori fo donc nature mi ni ko fo o ya ka glani sira do de abaka nyene ma o glanu e abana Allahu Akbar cheko imam ma ko nya tutala parce que mo me munu na mulehidu nunu wakati dogara mulehidu chara Jaafar so digu de ka wakati la ni ngo mulehidu do mulehidu e bambaga chudi comme anta obugu wera to da ko committee sinon mulehidu koro de bambaga chikabala e jienda committee ya komple ni mew nunu ba dene nana islamaya kono islamaya marabe yoro la u ba dene tumbe Jaafar ka wakati rela chaman bak me parce que khalifa wera munu tumbe wakati na fo tuwa ute ka agla bibi na tuwa ute ka agla islamaya marabaga nyemogo munu kume tumeni mogo former ku gla pour que uka islamo soso islamo nuka to soso lila pour que uluka fanga ka sabati ube chieni minge mogo be nyinawo Allahu Akbar ina ba tuwa ube ka ke bitugo minate exact yado ni projet nunu a Bellasli Faransi États-Unis Angleterre anna mogo wa jamana wuluko ube boli katani dugu de la ka tu yere refusé wo be kla ka fembe duma wo ya ke sira befe wo ya ke shia o chela ina fo se o be shia do bla o shia o be ke sahaba ni na juguman bawo
الله أكبر ulu be ulu be ke sahaba ni na dube sahaba u fa ni ku ba ni anyeblenga نعم adobe Angleterre نعم ube Amerique نعم ube ke ni dugu nunu ni la الله أكبر ina ko ube suna mogo do fene gla نعم munu be ke mogo fagala jugu ye atantakela jugu ye Naam. ute islameto te kafirito be be faga نعم pour que ka se ka dine togo ci wo be kla ka mogo gla fene munu be ute suna la ute shia la ute chrétien la ute shila ulu ko ni tabe ke anga bela gushi الله mais ni أكبر be kune نعم umanata ko minga Palestine nyine be ko ko nutara minga Afghanistan nyine be ko ko ube ka were ka farafina dugu ci cogo mina abe nyina ka dugu ci ko الله a أكبر ben qur'ane ce mega mi fi نعم ni akli kai ko in be ni الله أكبر bo bibina munu me an so go nu wele ko kimiti kamiti ntaro kibiti kamiti kamata ube to do fo anta uma bo uli o dawere la sisani sino mulhidu de mulhidu wakati gabe munu me ba ala ko maka bakira o kilima ube ken wa fama were bu gla ne baga mi be islam ya ere fama wi gla نعم الله أكبر o wakati nana ben kira modenga wakati Jafar Sodi maka misali do fiya ay mulhidu do jabi ago ne ego ko laharati ko alijinete janameti o ko ndu me ka ala batu ko nan tara sura be galo Jafar Sodi ki madore ga ayre ne abe kuma ni ne mi o ne ke ga jabi ago ya pas de problème nan tara sura laharati alijinete janameti e lafiara on lafiara be lafiara نعم الله أكبر abina fo nan tara sura kaburu la jabati ni ne ambe ma lafiya wa mena ya sura abe ndu الله أكبر درا era wala ke tugo amoni on ay risiki taw ndalaw parce que on dara bela on dara la on nyala bato asrana ala nye an suna anye qur'ane kala wa andara kirala sabu abali de ka pumala ko janama be alijine be donc on ye risiki boy pe wala nakara fenfe ana on be ka kala nakara ko galono ani on be ka kala o galo an bebe jew jala mais nakara chien on be jasoro o be tachiye ni halaki so الله أكبر درا ya muleidu be jabi tani نعم ni doro be du imam Jafar Sodi ko wakati abadi ne tumi الله أكبر malik mu jabi kuma be نعم ala donna na fo ay ko ako ko aga ala bisi ko bela نعم ya ko na aga ala bisi ko bela ka bisi ka jiya bla shefa ngono نعم الله أكبر kira mode Jafar Sodi ku fa Muhammad al-Baqir o fa Zainul Abidin o fa Hussein نعم o fa Ali Abalmaka Hassan Uluba Fatima Zahra o fa ala kira sallallahu alaihi wa sallam kira mode direct ko ala bisi ka jiya bla shefa ngono Jafar ko ma ko alabisi ako chogodi ko geleya ako ko e ga yafela la jeta chere yena ko kulu bawbe نعم ko yafela du ko aramade chaman babe ko yandu ko so badembe o ko eni be chogodi ko ale ay na nyekse ko nyekse sera ka ni be ya نعم الله أكبر ke nye fitini o sera ka kulu belebele bay ko masamiya to nye sera ka kulu e نعم ka jien ka belebele baw ye ka sama bakele nyala ya anfe o bedu ne nyekse kono chugo mina no ala ko abijiya do shefa ngono ka sura ama shefa mbunya ama fen faraka ama fen wala ko sebe ala درا c'est-à-dire ni te dine te ke kele quoi dine be ke daludi نعم wala ni aya kuma medro abla ina na ma jabi ube fen fo ku ba ke difui نعم bile e ba ne klala na mena quoi الله أكبر ne bolo ni silamɛ manga dɛsɛ ka ni ko faamu quoi et puis ni manga barana quoi ni ni makɛ dɔrɔn galo de silamɛya ye الله أكبر mais ni ɲɔgɔnna baden de ye guloki bɔ نعم ka dɛsɛ silamɛya la silamɛya taara wa hali bi u bɛ dɛsɛ نعم fɛn min bɛ se ka se d'u ma ni karamɔgɔw kɛra naloma ye ka fara نعم u juguw kan الله أكبر parce que ni karamɔgɔw ɲinɛn'u yɛrɛ kɔ نعم fo ɲɔgɔn clashé ni ɲɔgɔn buruja نعم ani mɔnɛ ɲɔgɔn kɔrɔ نعم ni karamɔgɔ taara o sira fɛ نعم a bila diinɛ bɛ bi نعم wa kunfun tɛ taa yɔrɔ dɔw yɛrɛ la tuguni الله أكبر sinon ni bɛɛ ye walawalali k'i ka mɔgɔ ye ta نعم a bila ko in bɛ faamu والله mais u tɛ se ka walawalali kɛ نعم juguya ni hasidiya o dɔrɔn tafsiri dɔw yɛrɛ kɛlen don dɔrɔn an k'an sigi an ka ɲɔgɔn makɔnɔ نعم karisa ka tafsiri banna a nana a ka kasɛti yɛrɛ a sɔn de an ka lamɛn a ye mun fɔ bi na n ka arabu labɛn sini n ka t'o kɛ mais nin ye mun ye الله أكبر ala k'an kisi آمين na وبنينا فوقكم
ako aw ye joli kɛ fawqakum aw sanfɛ sab'an shidadan aha wolonwula girimana wolonwula fangama o kɔrɔ ye san wolonwula jɔ aw sanfɛ nin bɛɛ de ka yira mise ko la min ye nin bɛɛ kɛ ko an ka tugu o de kɔ naam wa ja'alna sirajan aw ye o kuma na a kɛ nɔrɔ kɛ wa hajan o a kan bɛ tile de ma anw ye nɔrɔ kɛ min bɛ mɛnɛ o ye n ye tile kɛ a bɛ mɛnɛ aw ye tilegan fɛ wallahi tile bɛ yele min di n'i ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko an ka lumière ɲɔgɔnna di a t'an bolo fiyewu ala c'est-à-dire 1% tile ka yele diɲɛ kɔnɔ an tɛ se k'a di naam wa anzalna minal musirati a ko anw ye jigini kɛ minal musirati ka bɔ bisi fɛnw na awɔ kɛ sankaba min bɛ bisilikɛla ko musirati minnu bɛ bisi parce que kabasen dɔw de bɛ yen nɔ olu de bɛ na ka gosi ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka bisi ɲɔgɔn na o ji de bɛ jigin o de bɛ kɛ sanji a ko an ye jigini kɛ ka bɔ bisili kabasenw na ma an sajaja ji la ji min bɛ bɔn ma an sajaja ji bɔn t'a la naam linukhrija bihi n'o ji jiginna o bɛ kɛ sababu ye anw bɛ bɔli kɛ habban o tuma na ka falenni kɛ sumankisɛw la wa nabatan ani binw na baganw ta ani aw yɛrɛ adamadenw ta o tuma na habban o ye anw yɛrɛ bɛ min dun ye n'o sanji jiginna anw bɛ danni de kɛ k'an taw fɛngɛ parce que o se bɛ anw ye abulayi ala ye masa ye c'est-à-dire a ye adamaden organiser ka ban ne quoi kɔfɛ ka tila k'a ɲininka k'i ma nin di yan o t'a la quoi n y'i bila yɔrɔ la n y'a bɛɛ di i n'a fɔ n'i taara hôtel la i tɛ fɛn bɛɛ dafalen sɔrɔ yan ala fana y'a ka diɲɛ hôtel jɔ de an mago bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ b'a kɔnɔ depuis denyɛrɛnin i bɛ na se foyi t'i ye i bɛ boli sugunɛkɛ la o nettoyabaga b'i bolo o y'i ba ye dumuni i bɛ dumuni kɛ cogo di a y'i ba sinbara fila fa ji la nɔnɔ gɛrɛ la wa dumuni foyi man ɲi ma ka tɛmɛ o kan c'est tellement organisé bien préparé avant qu'on soit là abla i bɛ tila k'a ye n'an bɛ ka kɔrɔbaya an bɛna dumuni minnu kɛ ɲɔ ni malo ani ku oson tamatiw ayiwa jabaw olu sɛnɛ cogo a y'o ɲɛ yira an na o tɛ falen a yɛrɛ ma dɛ parce que se bɛ hadamaden ko o ko organiser a y'o organiser cogo hakili d'i ma i yɛrɛ bɛ taa danni kɛ i bɛ ɲɔ da a b'a e da y'a danni ye ale bɛ sanji jigin a b'a kɛ tinsan ye i da ye malo sɛnɛli a bɛ malo caman falen ka d'i ma bon anw bɛ se k'an taw sɛnɛ a y'o dɔnniya d'a ma mais baganw tɛ se k'u taw sɛnɛ saga mago bɛ bin de la ale tɛ se k'o sɛnɛ mais ni sanji nana dɔrɔn samiya mana na dɔrɔn bin bɛ falen ka bila ale ɲɛ ale tɛ bin sɛnɛ a bɛ balo min dun misi t'a ta sɛnɛ ɲagamɛ t'a ta sɛnɛ olu ta bɛ falen de u ye k'a sɔrɔ u m'a sɛnɛ olu bɛ min dun na u bɛ falen olu ye mais anw bɛ min dun anw b'o sɛnɛ parce que o se b'anw ye n'i ko ko saga k'a ka balo sɛnɛ a tɛ se misi tɛ se k'a ta sɛnɛ min tɛ se k'a ta kɛ a y'o ta falen o ye ale yɛrɛ adamaden tɛ se k'i ta k'i yɛrɛ ye wagati min na a y'i ba bila k'u baara kɛ ni tin ni hinɛ ye wa bagan bɛɛ bɛ o cogo de la bon n'i ye nin ye dɔrɔn c'est-à-dire tu dois i kan k'a dɔn ko danger dɔ bɛ yen quoi danger jumɛn nin kɛbaga bɛ yen a dun bɛ k'i ladi ko n'i m'a kɛ n ta ye n bɛ nin k'i la wa i kan k'a dɔn fana tiɲɛ don hali ni kira m'a f'i ye nabi ɲuman m'a f'i ye i kan ka d'a la a filɛ nin ye k'a fɔ min bɛ falen sumankisɛlamaw o bɛ falen an ye ani min binnama don o ye baganw ta ye o bɛ falen baganw ye a yɛrɛ ma samiya mana se bin bɛ falen fan bɛɛ minnu bɛ baganw mara o tuma na olu bɛ o labɛn ka bila u ɲɛ yanni tilema ka se ka bin bɛɛ ja mais kuma dɔw la yɛrɛ minnu bɛ kungo kɔnɔ dun mais minnu bɛ kungo kɔnɔ olu bɛ yaala yaala o de la i b'a ye olu bɛ bouger ni yɔrɔ dɔ bin jatɔ u bɛ taa yɔrɔ dɔ la yɔrɔ dɔ bin jatɔ u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ a mana kɛ cogo cogo dugukolo yɔrɔ bin bɛɛ tɛ ban ka bɛn wagati kelen ma donc o de la u bɛ voyage kɛ u bɛ yaala yaala kungo ni ɲɔgɔn cɛ na ani nakɔforo alfafa n y'o fana da aw ma minnu tulen don fo k'a digi
tellement nako yiru ba kono atule mbo do da awma inna yawmal fasli ako ikado lahara jodosa kana mikatan ay o koni ngara laydu mi laydu te wulide yawma yunfaqu okay o wakati min te wuli sarak mangala be sara jumangala be sara ka juma o doye yawma yunfaqu fi suri domina ni buru be fie fatatuna aw bebe na afwajan jamakulu ka bo ka buru kono buru be fie do be arama do wulle wallahi buru be fie wa ko ya aw farkolo tigetiga lew ya aw kunsigi moyo ne kolo munu mugura tumu yemin du abega sega chugola kata yomul faslima no farafasiya do wallahi no kara bu kolo fasa abebe no soro asoro chugola ali ni kunsigi mi sara abebe na a place la Allahu Akbar. ikme chugo mna yo wuli ki joti bebe yere bebe wakaburu kana afu wajan jamakulu na mudiyati sama'u ako sangolo fene bi daele sa fakanat abwaban sangolo bi ke portu e da chama mbay wasuyiratil jibalu wa taga bi ke ni kuluye ka boy fakanat saraban kulu bi ke gongum boy inna jahannama ako ikado janama kanat mirsada o kana makono ni yoroy litogina kafiri dansabulawi ma'aban min no obna ku daga yoroy no janama labisina fiha ulu bi to janama ngone aka ban sa chama la yazuquna wa ulu te nenelike fiha barjan janama kono bardan ka fo ku be lafiya soro wala ina ko sharaba sunongo ko tala de abu mine mo sega sunongo Allahu Akbar. wallahi Naam. able Naam. sumaya ta kono lafiya ta kono Allahu Akbar. degun abe damne ni degun mi Naam. abita no degun ne ban wakati ta la fene Allah. able nu e jinni ni ku be jinni were ne tolilenu u jeli munu mejuru o tolile u no de duma o kalama nu o fene ku da kono able Naam. abu sogodi abisinga kono bara be sogo fene ga jugun amimbaliya de ka usana mini kana mini yere na wala sharaban wa jita kono de te minogo bu mine ka minogo juguma te jisoro ka mi Naam. na illa hamiman able a ciena ngalon saw Naam. Jafar Sodigu ta jogote a ciena ngalo awon na on la saw awon dara la wa on dara la janama bi awon sun yere la Naam. na anja nan duna soko na mi jimi mi anta mine am se ga dumini nga anta ke awon bulu an ala nyeba na fambe an sira na nyi o awon ni an iri sigita o kamitu o nagara autai ambe ma do utabane isara bara nagara autai ambe lafiara me nagara autai abe na mi atuna jisora ka o mi aw de ka kibaru afle ni mule yidu Naam. Allahu Akbar. mi ma onye o de photo fle la yazuguna ko kamitu aw tena neneli ke fiya bardan dam foida wala sharaban wa kamitu ate jisoro janama ngono kawmi nakara chien me nakara awta ambe kishira me nakara awta awbe ne la halala Ra. ama bansa illa hamiman wa fuita aw yesa aw kamitu ye janama ngono kuna kara hamiman jikalan wulile nye wakasakan ani awre new ana aw jelu tulle abomi Naam jazaan kamitu ko yaw saraide wifakan aw ni sarami ngaka o beneno nawyo parce que ayo profiter ko ame démocratie jamana de la ayo profiter ko ame jamana de la bebse ki da sabo fo ayo profiter ko ame wakati do la ko internet be ko réseaux sociaux be mi ngada o dai ka bo force la mayama oh ni sarami ndile flow man aw ni ngakane sabo o bes la mela ma wulula o fana o bofe ma awulu jamfa ka kamiti ya créer shugo ndujeje ko ayo fura na modi ka basunjata modi ama akara ulaw na innahum innahum ulu ko ngara moyesa ulu ngara la yarjuna hisaba ya hukunte sira lahara ko kuma manafo ka fo ko lahara jatebe ay hukunte sira wa ko galondo na soro weche kawru kono na mume benyata lawa Allahu Akbar. abla suno ngobaka tota do ka be ka sukufa ka kum
ale be da ka sunongo sugu la cogo min na ni ma sa ka taa kaburu kɔrɔ i tɛna kaburu ko dɔn ten mɔgɔ minnu kɔnɔ u kun dalen tɛ jatew la koyi u kun jigi tɛ lahara ko in nka o de la u ye nin sɔrɔ naam wa u ye ala ka ayaw ngalontigiya kuma o kuma mana fɔ u b'a fɔ ko nin bɛɛ ye nkalon u y'a ngalontigiya n'u yɛrɛ ye tɛ ngalontigiyali la wa kulla shay'in ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye sa anw ye nin bɛɛ jate a bɛɛ b'an ka gafe kɔnɔ ye ko bɛɛ diɲɛ ko bɛɛ jatera ka bila lawul mahfuzu la wa mɔgɔ bɛ ka ko o ko kɛ ala bɛ k'a bɛɛ jate a bɛɛ sɛbɛnnen bilalen bɛ k'a kafo ɲɔgɔn ma i bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ enregistrelen don naam o kuma bisa aw ka nɛnɛli kɛ sa a ka jahanamaw kɔnɔ ye ne ala tɛna na foyi fara aw kun illa azaban fo n'a kɛra lajaba ye lajaba dɔ bɛ fara lajaba dɔ kan don o don ni jahanamadenw donna bi sini lajaba ka jugu ni bi ta ye sinikɛnɛ ta ka jugu ni sini ta ye kalo wɛrɛ ta ka jugu ni nin kalo ta ye don o don lajaba a dɔ de bɛ fara a kan naam inna lil muttaqina a ko a bɛ ala ɲɛsirayɛnbagaw kɔni ye mafazan alijinɛ subulu ye ala ɲɛsirayɛnbagaw o y'aw ɲɛsabilɛ an minnu ko k'an bɛ seli k'an bɛ sun k'an b'an ka wari bɔ ka taa magan an tatɔ a bɛ lagosi ko ka taa fo magan k'e ka nin lajɛ ko arabu y'u nɛgɛ ko arabu sera ninnu na o bɛ fɔ anw minnu ma sa ko alijinɛ suba anw ye naam o alijinɛ so kɔnɔ nakɔ forow b'a kɔnɔ wa ɛrɛnzɛnsunw b'a kɔnɔ ye wa kawaiba o tuma na bogotigi kwafasiw b'a kɔnɔ minnu bɛɛ filɛ nin man d'u ye o ko kana fɔ bon an ka kɛ sa alijinɛ muso ko kuma parce que hasiriya ni ɲɛngoya ye diɲɛ de ye quoi ko ni nin kɛra qu'est-ce que ko nin tɛ musow saboteli ko k'a fɔ ko alijinɛ muso bɛ ko ye musow saboteli o musow sabote yɔrɔ jumɛn b'o la musow sabote yɔrɔ t'o la parce que alijinɛ kɔnɔ ala ko ten ko n'aw donna gillu min b'aw la hasiriya o de ye gillu ye m'o ko ka bɔ bɛɛ la dɔ ti dɔ ɲɛngoya ɲɛngoya t'a kɔnɔ o fɔra an ye n'o de tun b'a fɔ ko n'a tun fɔra ko ɲɛngoya bɛ yen an tun bɛ ala ɲininka ala ni musow donna o bɛna keleya dɛ mɛ ala ko o keleya ɲɛngoya tɛ yen parce que hasiriya ni ɲɛngoya de bɛ muso bila keleya la k'o bi ban de b'a dontɔ alijinɛ kɔrɔ a bɛ ji min min aw du kɔ min min a b'o min dɔrɔn a b'a dusukun bɛɛ sanuya a bila muso yɛrɛ kana k'a kɔnɔ fɛnɛ sa komi olu to k'o de fɔ alijinɛ musow kana kɛ yen minnu b'an bolo yan ala k'olu cɛ ɲɛ k'u bila an ɲɛ a ma ban o de problème a bɛɛ ka kan ye a bɛɛ ka kan an ye parce que sisan nɔ u nɔrɔlen don o fɛnɛ la ko wurulu hinu ko n'o sabatira ko tuma na ko musow dɔgɔyara alors musow dɔgɔyara babile f'i k'a dɔn ko ala ko kuma de bɛ ka fɔ hakili kuma tɛ ka fɔ parce que ala ko kuma la kuma dɔ la tu es obligé ka da fɛn na ɲɛ m'a ye tulo m'a mɛn da t'a kuma fɔ magati k'a la a kasa ti sama sominan 5 tɛ fɛn dɔ sɔrɔ i bɛ da o de la o de ye ala ko ye n'i ma da o la i bɛ kɛ kafiri alijinɛ ko filɛ nin est ce que alijinɛ yɛrɛ jɔn de la k'a ye jɔn ni magara la jɔn y'a kasa sama jɔn bɛ alijinɛ gu dɔn o mɔgɔ tɛ yen mais alijinɛ bɛ yen n'i ko alijinɛ t'i kafiriyara bon o de ye silamɛya yɛrɛ principe ye a asasu dɔ de ye nin f'i ka da alijinɛ la de bon o alijinɛ ko min yɛrɛ filɛ sen na f'i ka da o la ka sɔrɔ i m'a ye bon n'a fɔra ko kuma dɔw ka fɔ ko bɛ hakili sanfɛ dɔɔnin dɔrɔn e k'i ban o ma parce que ko o tɛ faamuya hakili la alijinɛ ko fana tɛ faamuya hakili la mais hakili b'a faamu de tuma min na ni hakili sɔnna ko i dontɔ silamɛya la a tigi y'a f'i ye ko allezina yu'minuna bil ghaibi ko a bɛ nin diinɛ de la i bɛ limaniya gundo la dɛ i ma fɛn dɔ ye i ma fɛn dɔ mankan mɛn i bɛ da o la parce que n'i y'o ta logique la i yɛrɛ la fɛn dɔ b'i la i m'a ye i ma mankan mɛn a b'i la o hakili b'i la kodɔn b'i la miiri b'i la e ye miiri ya ni miiri t'e la e bɛ se yan e bɛ se Useniya la ni miiri t'e la e b'i ka téléphone ta ka réseaux sociaux lajɛ ni hakili tɛ e bɛ se ka baara jumɛn kɛ mais e y'o ye yan e y'a mankan mɛn i y'a kasa sama sominan 5 tɛ fɛn min sɔrɔ o tɛ yen sominan 5 tɛ e yɛrɛ ka fɛn dɔw sɔrɔ e dun
te marché n'o tɛ. Donc o la n'i ye ko ta ka da ɲɔgɔn ma ta i b'a ye i bɛ lafiya quoi ka sɔrɔ i ma taa yɔrɔ la. Bon sisan u bɛ ka na nin fɔ alijinɛ ye kuma minnu fɔ k'a fɔ bogotigiw bɛ yen nɔ o kuma minnu fɔra o man d'u ye. Bon donc u bɛ nin bɛɛ ta de ka kɛ ka silamɛya la gosi mais ɔrɔ c'est-à-dire wuruli ɲiniw kɛra yen o ma kɛ yen o musow kɔni mana limaniya bɛɛ bɛ min kalama kira ye min fɔ ni sɔsɔli t'o la diɲɛ muso o ka ɲi ni alijinɛ muso ye alijinɛ muso bɛ i n'a fɔ diɲɛ musow ka jɔnmusow de alijinɛ kɔnɔ bɛnkɛ m'o kan parce que olu ye ala bato ye a ka sɛgɛn wa olu bɛ cɛ ɲɛ ka daw la ka tɛmɛ alijinɛ muso kan ni ko dɔɔni et puis i tɛ diinɛ min na komi e ma don walima e bɔra n'i bɔra ka ban bɔ i da ma sa an minnu b'a la anw dar'a la an ka taa n'an ka dana e ma da la e tɛna don yɛrɛ parce que e ma da la n'a kɛra tiɲɛ ye anw de bɛna don n'a kɛra nkalon ye a ma ban olu t'a sɔrɔ an t'a sɔrɔ an bɛɛ ma lafiya n'u ye kuma tiɲɛ ye dɔrɔn a f'u ye k'e bɛ k'i ka risque de bɔ yen quoi ko n'a ma kɛ tiɲɛ ye k'olu ne ye k'aw bɛɛ lafiya ko n'a kɛra tiɲɛ ye k'olu ye bɔnɛra quoi toujours ni kuma kelen k'an tɛ jaabi ni de dɔrɔn k'i yɛrɛ lafiya n'a ko lahara ko tɛ tiɲɛ kaburu la jaba tɛ tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ a fɔ ko y a pas de problème ko n'a kɛra nkalon ye k'ale ne bɛɛ ka k'a la ko n'a kɛra tiɲɛ ye ale ta tiɲɛ na e ta ɲɛ na n'i ye nin fɔ a ye dɔrɔn jaabi t'a bolo a bɛ kɛ fɔ buyi ta lezi kɛfara ye na a ko alijinɛ kɔnɔ yen sa ko verrew bɛ alijinɛ denw bolo yen mini verrew minnu fan bɛ alijinɛ gulɔ dumanw na a bɛ gulɔ bɛ alijinɛ kɔnɔ dɛ gulɔ bɛ yen nka manamana gulɔ de tɛ c'est à dire fɔra gulɔ minifɛn nin ko don yan a b'a kɔnɔ i mago bɛ a wisigilama la o i mago bɛ ayiwa a capalolama la o a biɛrilama de ka di ye sa o fɛn fɛn a bɛ vɛri fa f'a kangalen a bɛɛ n'ala ni kira cɛ vɛri bi f'a kangalen na i b'i kan ja n'a ye mais kamiti aw tɛ nin minɛ aw tɛ nin minɛ ayi olu tɛ nin minɛ olu b'a jikala de bɛ min a b'u kɔnɔ sɔgɔsɔgɔ na minnu bɛ diɲɛ gulɔ min fɛnɛ olu fana sen tɛ diɲɛ gulɔ minnaw olu fana t'a la na o tuma na alijinɛ kɔnɔ yen la yasmauna fiha lagwan u tɛ manamanakan mɛn batarakan yɔrɔ ni gulɔ minɛ ye gulɔ min o ye batarakan daminɛlen o ye kɔnɔsutumɔkan daminɛlen non ko a tɛ batarakan m'a kɔnɔ na parce que n'ala kuma da kan sisan mɔgɔw bɛna fɔ ko gulɔ falen gulɔ falen vɛri kɔrɔ ala o manamanakan bɛ sɔn ka caya dɛ non ala ye nɔgɔ bɔ a la ko hey a tɛna manamanakan m'a kɔnɔ ye k'a fɔ dɔ y'i fa o falen de bɛna taa ayiwa i ci ni canga k'i bɔ k'i bi ka kuma k'o t'a la naam a ko nin min filɛ ka di aw ma sa o bɔra aw ma yɔrɔ nin ye sara ye min bɔra aw ma yɔrɔ k'o kɛ sɔnni fɛn ye min ka ca a caman b'a a tɛ jate yɛrɛ naam isaba ni kɔrɔ de ye k'i sɔn f'i yɛrɛ b'a fɔ k'a ka ɲi tan isaban ka iso fi yɛrɛ b'a fɔ ko vraiment asbiya de do quoi hasbe non ne ka ɲi tan nin cayara ko a ka ɲi tan n wasara yɔrɔ adamaden tɛ fa dɛ mais i bɛ sɔn u bɛ na jiw d'i ma k'a gulɔw d'i ma i n'i ka madamu bɛ yan fɛ f'i yɛrɛ b'a fɔ ko c'est bon ça ok c'est bon a ka ɲi tan naam a ko sankolow ma ala ani dugukolow ma ala ani fɛn min bɛ sankolo ni dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ arahmani ala de ye hinɛ masa ye o tuma na lahara jɔ don mɔgɔw tɛ kuma sɔn ko kuma bɛ d'i ma dɛ
kwa e ka kuma lahara ay ko kuma te di mɔgɔ ma mɔgɔ si tɛ kuma sɔrɔ ala la yoma fona kɛra a yɛrɛ jɛna minnu ma i n'a fɔ kuranɛ y'o fɔ yɔrɔ wɛrɛ o y'an ka kira sallallahu alaihi wa sallam bɛɛ bɛ dɛsɛ ale bɛ kuma bɛ d'ale ma Ahmad al-Bashiru kuma bɛ d'ale ma naam yoma dondo ko ruhu bɛ wuli wal malaikatu ani mɛlɛkɛw sɔfan arana ko ruhu ye Jibirila de dɔw b'a fɔ ruhu ko muminunw ni yani a ka segi farikolo la ko de ko niw bɛna jɛrɛ ani mɛlɛkɛw sɔfan arana la yatakallamuna bɛɛ b'i ka sɔfu la tilennen aran tilennen la yatakallamuna a si tɛ kuma illa man fo n'a kɛra ni aramanu masa yɛrɛ jɛna ni min ka kuma ye wa ni kuma na fana i bɛ kuma ɲɛnama de fɔ dɛ kuma mana d'i ma ko he e ka kuma manamanakan fɔ yɔrɔ tɛ nkalon tɛ tigɛ dɛ i bɛ sawaba de fɔ min bɛ faamu naam a ko nin don sa o de ye tiɲɛ don ye a bɛ fɔ lahara don de ma ko tiɲɛ don faman sha n'a ye mɔgɔ min ja o tigi kɔni bɛ minɛli kɛ a ma yɔrɔ ko sigiyɔrɔ ɲini ala de fɛ k'a fɔ ala ne bɛ de bato dɛ wa ne b'a dɔn n bɛ sigi ala de ma ni mɔgɔ min bɛ kodɔn ko kodɔnnaw sa olu b'a ɲini ka sigiyɔrɔ ɲini ka taa ala na i k'a dɔn anzarnakum anw ye o tuma na aw bagabagali k'aw ladi magan kafiru azaban ni lazaba ye kariban lazaba min kuma yɛrɛ man jan yawma yanzurul mar'u don min na ni adamaden bɛ filɛli kɛ ma qaddamat yadahu a bolo ye fɛn min baara wa yaqulu ka bila a yɛrɛ ɲɛ adamaden yɛrɛ bolo ye min dilan ka bila a yɛrɛ ɲɛ adamaden b'a yɛrɛ ka baara lajɛ fo adamaden kafiri b'a fɔ yaqulu kafiru kafiri b'a fɔ ya laitani ya ne ka bɔnɛ kuntu turaban hali ne kun ka kɛ bugurimugu ye kafiri b'o de fɔ ko hali ale kun ka kɛ bugurimugu ye mun na parce que nin na baganw b'u ta juru sara ɲɔgɔn na bagan baga tɔɲɔ bɛɛ bɛ n'i ta juru sara olu ka kiri mana ba olu bɛ kɛ bugurimugu de ye fiɲɛ bɛ taa n'a ye kafiri b'a nata ko hali mɔgɔ tun ye mɔgɔ minnu tɔɲɔ n ye kira yɛrɛ minnu tɔɲɔ ala olu kun b'u ta juru sara ne la sa n ka kɛ bugurimugu ye ta fiɲɛ ka taa ni ye c'est trop tard hakili dir'e ma hakili ma d'olu ma o la i tɛ to yen dɛ an ka suratu naziyati ta parce que an bɛ fɛ ka ɲinɛ kuranɛ jigin na suratu naziyati a ko nin ye naziyati kofɔ sura ye makiyatun maganga don ayatuha a haya jate da 46 bismillahi aya 46 de don wa naziati a ko n ye n kali mɛlɛkɛw la minnu bɛ nin bɔ bɔli cogo cɛjugu la mɛlɛkɛ minnu bɛ nin bɔ bɔli cogo cɛjugu la u yɛrɛ bɛ sɛgɛn nin bɔtɔ mɛlɛkɛ n'a ka mɛlɛkɛya tellement que kafiri ni a b'a sama k'a tufa wallahi fa yɛrɛ bɛ wasi o de garikan f'u wasi ji bɛ suru parce que jahanama tama u bɛna n'o de ye k'a fili k'a gen nin na a bila ka sɔrɔ ka to k'a tufa o de ye garikan na wanashitati n ye kali mɛlɛkɛw la nashta minnu bɛ muminun ni bɔ nɔgɔya la dɔɔni mahallan ya ayyatu an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati o ye muminin ni a bɛ bɔ nɔgɔya ni na awɔ kɛ a ka gɛlɛn koyi a bɛ muminin ni bɔ nɔgɔya la mɛlɛkɛ minnu b'o bɔ ni nɔgɔya a tɛ kɛ ni gɛlɛya ye ala man t'aw nɔgɔya a bɛ nin bɔ ma nɔgɔn dɛ bilayi u b'a fɔ ko dɔnnibaa dɔw ka kuma don ko a b'i n'a fɔ n'i ye bagan a ɲɛnɛma busu ka sɔrɔ ka foronto ta k'a mɔ a farikolo la a busunin na a ɲɛnɛma busunin na k'o ye nin bɔ nɔgɔyanin dɔ ye
mais bɛɛ b'a kɛ mais tɛ hadamadenw y'a bolo yan ni hadamaden dalen a ɲimi ka bon fiɲɛ tigɛlen a la fiɲɛ tɛ ka se ka se fugu ma dɔw bɛ tile 3 kɛ ten dɔw bɛ kalo kɛ ten c'est très grave ala k'an ta k'a la hɛrɛ naam wasabihati a ko n ye n kali mɛlɛkɛw la minnu bɛ nɔ saba nɔni na mɛlɛkɛ minnu bɛ nɔ sankolo dugukolo cɛ u bɛ jigin ni ala ka yamaru ye o de ye wasabihati saba u bɛ pani min kɛ sani dugu cɛ naam wasabihati a ko n ye n kali mɛlɛkɛw la minnu bɛ teliya ka kɔ ni muminiw ni alijinɛ kɔnɔ ni mumini sara dɔrɔn ka t'u ni bila alijinɛ kɔnɔ mɛlɛkɛ minnu bɛ teliya n'o baara ye n'u bɛ ɲɔgɔn da u la n ye kali o mɛlɛkɛw la falmudabbirati amara n ye kali mɛlɛkɛw la minnu bɛ yen n'u bɛ kow labɛnni na yawma tarjufu a ko o tuma na don min na sa tarjufu rajifatu ni buru fɔlɔ bɛ fiyɛ tatibaw wa rajifa buru fiyɛ filanan bɛ tugu o la san 40 buru fɔlɔ bɛ fiyɛ n'o fiyɛra mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen sa bɛɛ bɛ sin ka sa ɲɔgɔn fɛ ten mɛlɛkɛw danfɛn bɛɛ bɛ sin ka sa fɛn fɛn bɛ nin na o bɛɛ bɛ sa ni buru fɔlɔ fiyɛra o ni buru filanan cɛ san 40 san 40 mana dafa tatibaw radifa filanan min bɛ fiyɛ sa n'o fiyɛra danfɛnw bɛ sɔrɔ ka kuru mais an bɛ san 40 de kɛ san dɛbɛ bɛɛ dalen bɛɛ salen ala dɔrɔn de bɛ yen hali min bɛ buru fiyɛ o yɛrɛ b'i da a bɛɛ bɛ sa san 40 ala dɔrɔn de bɛ yen a n'a ka se danfɛn tɛ yen n'i ma fɛn tɛ yen tugun a kelen i n'a fɔ a kelen tun bɛ yen ka kɔrɔ a bɛ n'a yɛrɛ lajɛ ko ne de ye setigi o yɔrɔ de la a bɛ ɲininkali kɛ san 40 kɔnɔ a bɛ to ka ɲininkali kɛ don o don a bɛ pɛrɛn a ka jɔnw na ko jɔn de ye faama ye bi a bɛ faamaw ta u tɔgɔ ma aynal muluk ayna abnaul muluk faamaw bɛ min faamadenw bɛ min faamaw furumusow bɛ min sira tigɛra minnu ye u bɛ min nafolotigiw bɛ min nafolotigidenw bɛ min yaadanciw bɛ min kafalenw bɛ min jamanenw bɛ min dɔngɔyɔrɔtigiw bɛ min buwatitigiw bɛ min ala bogotigiw bɛ min cɛmisɛnw bɛ min ayna antum aw bɛɛ bɛ min a fɔ aw bɛɛ dɛsɛra k'aw da wa mɔgɔ t'a jaabi a bɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ jaabi ko anal malikul muluk ne de ye faamaw ka faama ye ne de ye setigiw ka setigi ye anal qadiru anal muqtadir ne de bɛ se fanga bɛ ne de la wa ne de y'aw faga wa n bɛ tila k'aw lakunu wallahi ablaye ni ne ye ala ye san 40 kɔfɛ buru bɛ fiyɛ jɔnw bɛ sɔrɔ ka kunu naam qulubun yawma izin a ko tuma na o don wallahi o don dusukun wajifatun a bɛɛ sirannen don dusukun sirannen don absaruha i bɛ adamadenw ɲɛkisɛw ye khashiya bɛɛ ɲɛ jalen dɔgɔyalen bɛɛ ɲɛ curunnen bɛɛ kuma sulilen yaquluna i b'a mɛn sa dusukuntigiw fɛ a inna lamarduduna astafur yaquluna kafiri ninnu tun b'a fɔ k'u to diɲɛ na a inna yalima anw lamarduduna a fɔ e bɛ ka nin kuma min fɔ anw ye seginbaga ye fil hafirati ka na ɲɛnɛmaya la wa k'a fɔ ko saya kɔfɛ k'aw bɛna kunu a fɔ o bɛna kɛ iza kunna izaman anw kɛlen kɔfɛ kolo ye nakratan kolo min bɛ mugu halu u y'u kanto tilkan wallahi n'o kɔni kɛra kɔni izan karratun khasiratun o kɛra seginŋɔ ye sa min ye seginŋɔ bɔnɛli k'a fɔ an kɛlen kɔfɛ kolo ye k'a mugu k'an bɛ tila ka segin a ye an ti dafa tugun sa mamadu kana nin kuma sugu fɔ k'a fɔ ko n'an kununa ko an bɛ k'an ɲɔgɔnna ye o kɔni kuma t'a la an bɛ ka kolokuru de sa kɛ dɔw bɛ saboteli de kɛ ko kɔni ye ɲɛnɛmaya ye min bɛ kɛ bɔnɛ ka ɲɛnɛmaya ye parce que i tɛna dafa tuma dɔ dɔw tɛna ɲɛ yɛrɛ sɔrɔ o tɛ kolojalanw wulilen ka fara ɲɔgɔn kan wa nin ye kafiri ka lagosi cogo ye k'o ye ɲɛnɛmaya ye min ye bɔnɛ ka ɲɛnɛmaya ye sa dɛ naam fa innama hiya ala ko o bila nin ko in ye ko kelen dɔrɔn zajaratun fiyɛ ko kelen dɔrɔn wahidatun min ye siɲɛ kelen pe fa iza f'i ka danfɛn bɛɛ ten bisahirati u bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ ka na dugukolo kɛnɛ kan i dafalen i fan bɛɛ dafalen i la hal ataka yalima nali kɛra i ma wa hadisu musa a ye kuma dɔ in to yen a ko kira
mena Musa ka kibaru do fi iki yakili lafiya noy i yere yine magan kafiri nunu ni baro ina me al ataka nali kerima wa ya Muhammad hadithu Musa ka kibaru ya mane e mawa isna dawo mana mina Musa maya wele bil wadi muqaddasi no yo wolo ngono na sanumay tuwa mi tuwa wolo ngono na sanumay ala e Musa wole kulu sanfɛ izabu ila fir'aun ala ko ma woro la tafrauna ma innahu kado furauna to ayadara ay dansa ko kafiri ala fakul e ka fo ay Musa allaka mi wele wa ila anta zakka e furauna ikasanuya wa hadiyaka wa mina ikanda ila rabbika kati makasirama fataksha no kera ibe sira ala nye fa'arahu al-ayatal kubra Musa ye kabaku bawira Allah kabako koronto bolo bola bere bola jike jili bola ayni beira furauna la fakezaba furauna ye Musa galotiya wa aso ka klaka ala soso kafa o kɔfɛ furana yi kɔdi yasaa a bi ka taama ala ka dugukolo ka di tiɲɛni fa ashara a ko kuma na bolitigiw a tɔgɔ de a ye fɛnw fara ɲɔgɔn kan sa kɔrɔtɛtigiw fara ɲɔgɔn kan diɲɛ fan bɛɛ Musa kelen k'a ka kabako yira la a ko nin ye dabali de ye donc a yɛrɛ kɔrɔtɛtigiw fara ɲɔgɔn kan naam fanada a ye wele da a y'i kanto koɲɛ yɛrɛ min ye dɛ ne de ye ala kɔrɔtalen ye Musa filɛ ka ala ko kuma min fɔ o tɛ fɔ yan wa boli yɛrɛ tɛ sɔn ne fɛ yan dɛ Kurana ko tɛ ko boli tɛ sɔn ale ka du ne ye boli sɔn a b'i da fara k'i kun ale de ye ala ye e wo boli wa a bɛɛ ka ala ye ale de bɛ bato naam o kuma na ala ye Firawuna minɛ wallahi laban mɔgɔw a ka minɛli laban ani fɔlɔ a y'o fila bɛ lajaba d'a kan minɛli ko laban ye mun a ye kuma laban min fɔ o n'o de ana rabbukumul a'la ani a ye fɔlɔ min fɔ ma alimtu lakum min ilahin ghairi n tɛ ala wɛrɛ dɔn ni ne tɛ a y'o ala ya kuma fila min fɔ ala y'a minɛ laban kuma ani fɔlɔ kuma a y'a minɛ a fila bɛɛ ma k'a bɛɛ lajaba d'a kan inna fi zalika a ko Firawuna ka nin ko in wajibi b'a la liman yakhsha mɔgɔ min bɛ siran ala ɲɛ yalima aw de dancogo ka jugu wa o de ka gɛlɛ wa walima sankolo dilanni de ka gɛlɛ ala y'o min dilan ni ala ye sankolo jɔ sankolo jɔli de ka gɛlɛ wa aw dilanni arafa asamka a y'a biliw kɔrɔta ni ka sɔrɔ k'a dalakɛɲɛ wa akhtasha laylaha ka tila k'a su dibi ka sɔrɔ k'a tilefɛla labɔ kɛnɛ ma diɲɛ a ka bɛ diɲɛ ma walima sankolo a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta akhtasha layla a ye su kɛ dibi wagati ka tilefɛla kɛ o kuma na yelen wagati naam wal arda a ko a dugukolo sa aha sankolo dilannen kɔfɛ a ye ɲɛsin dugukolo ma sa a y'o fɛnsɛ sankolo dilannen kɔ ala ye ɲɛsin dugukolo ba k'o fɛnsɛ parce que n'a kun y'a daminɛ ko n ye dugukolo da ka sɔrɔ ka sankolo da o b'a fɔ k'a y'i jɔ dugukolo de kan ka sankolo fɛrɛ tigɛ a ko n ye baara daminɛ sanfɛ ka sɔrɔ k'a laban duguma o kuma na a ye dugukolo ji la bɔ k'o d'aw ma ka kɔbaw fa ji la aw ye ani ka dugukolo bagan dumuniw fana falen a ka baganw ye ka tila ka kulubaw di aw ma dugukolo ka arisa k'o kɛ ka dugukolo genge ka a sabati ka o ka aw bolo damu ye ani aw ka baganw dugukolo ye aw bolo damu ye aw ka baganw bɛ damu a kan a ko ni masiba belebeleba nana al-kubra min ka go o don na sa adamaden b'a miiri a ye baara o baara kɛ diɲɛ kɔnɔ hɛrɛ ni bɔnɛ la a ko jahanɛmɛ kɔni o dara ŋɛnɛ kan sa o tuma na mɔgɔ min bɛ yeli kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la sa o a yebagaw y'a ye sa o
fa amma man toqa mami mana yada dugukolo ka ba ala la wa asara hayata ka diɲɛ siraw de taama ka diɲɛ danko siraw de taama n'o ye nindingɔla kow ye fɛn o fɛn mana nin ja ni bɛ se k'a kɛ i b'a kɛ e banko tɛ yen ko fa inna jahima jahanɛmɛ jahimu o y'o tigi dagayɔrɔ ye wa amma man khafa maa min mana sira maqama rabbi a ma ɲɛkun tilenna la ka sira ala ɲɛ ka sira i ma jɔyɔrɔ ɲɛ wa na'a nafsa ka sɔrɔ k'i yɛrɛ ni bali k'a fɔ i ni ma n t'a kɛ n tɛna kɛ i n'a fɔ Yusufa y'a fɔ a ni ma ko n t'a kɛ ni ko tugu Zuleka kɔ jɛ Zuleka fɛ Nabila Yusufu ni ko a ko n t'a kɛ a ko a ni ma n t'a kɛ walima a y'i ban Zuleka bolo o de ye wa na'a nafsa ka nin bali a jaɲɛko la gulɔbara sigilen filɛ nin ye mɔgɔ ɲɛ t'i la a y'i ta min wale juguya filɛ ne filɛ wali nafolo tara ka d'i ma ko i ka baara kɛ n'a ye jamana tɔgɔ la walima jama tɔgɔ la i bɛ se k'a dun koyi wa n'i y'a dun foyi tɛ bɔ a la i ko i ni ma tiɲɛ na ne bɛ se ka nin wari ta ka taa mobili kura san bi n bɛ se k'a kɛ k'an ka du jɔ mɛ ni n t'a kɛ sabu sini bɛ yen o de ye wa naha nafsa anil hawa wallahi cɛ o cɛ n'i sera ka nin kɛ i bɛ kɛ waliyu ye i ni fɛn min ka da ye k'a jɛ o la i ni jaɲɛ ko k'a jɛ nin t'an y'o baara dɔ la ni jaɲɛ ko dɔ ye sisan ka jisuma ta k'a min ka dumuni kɛ o ye ni jaɲɛ ko ye mɛ an ko a ma debi fajiri o tuma i jaɲɛ ko tɛ kɛ dɛ fo ala ye wagati min latigɛ sa i jaɲɛ ko bɛ daminɛ o de ye ka ni bali a jaɲɛ ko la wa naha nafsa anil hawa mɔgɔ minnu ye ni bali a jaɲɛ ko la fa innal jannata hiya al ma'wa aljinna y'o tigi dagayɔrɔ yasalunaka mɔgɔ min siranna ala ɲɛ ka ni bali a jaɲɛ ko la ko aljinna y'o dagayɔrɔ ye yasalunaka o tuma na o bɛ ne ɲininka anisaati lahara ko yɛrɛ la kafiriw bɛ n'i ɲininka Muhamadu ala tɛ mɛn o bɛ n'i ɲininka sabotage bolo ma u bɛ n'i ɲininka ayana Musa ne ko Muhamadu e ka ko in yɛrɛ a dɔgɔ bɛ jɔ tuma jumɛn i ka lahara ko in yɛrɛ a bɛ kɛ don jumɛn de la i t'a fɔ an y'an an pɛrɛ k'a ma kɔnɔ u bɛ n'i ɲininka o a f'u ye fima anta u bɛ n'i ɲininka fima anta min zikiri e bɛ min don a ko la k'e k'o fɔ u bɛ n'i ɲininka o de la o wa a dɔnniya foyi tɛ e bolo koyi ila rabbika a f'u ye ko in yɛrɛ dɔnniya muntaha a bɛ ala de bolo a ko banni a n'a fɛɛrɛw ala de b'a bɛɛ kalama innama anta munzir e Muhamadu ye bagabagalikɛla ye man yakhshaha mɔgɔ min bɛ siran lahara ko in ɲɛ ka'annahu donna u bɛ don in ye yarawna u b'a don ye lam yalbasu a bɛ kɛ i n'a fɔ u ma foyi kɛ u kaburu kɔnɔ illa ashiyatan fo n'a kɛra surafana dun wagatinin ye aw duha walima tilefɛlanin walima wala tile wagati a bɛ k'u kɔnɔ k'u ye sɔgɔmada ni wulada dɔrɔn de kɛ kaburu kɔnɔ o de ye lahara ye n'u ye lahara ye kaburu bɛ hali n'a sɔrɔ u ye san 100 kɛ kaburu kɔnɔ o bɛ k'u bolo i n'a fɔ sɔgɔmada ni wulada sadaqallahu mawlana al-ali al-azim wa ballaga rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna razikuna mawlana min ash-shahidin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.